kama kelen sun tigɛ wallahi n'i b'a baraji dɔn i kelen t'i sigi ka sun tigɛ kunna ayi n'i b'a baraji dɔn et puis hali n'i m'a kɔnɔ fa tamaro den kelen d'a ma dɔrɔn a sun ka tigɛ n'o ye donc ne bɛ ala barika da ala sɔnna ka muminu fara ɲɔgɔn kan ko ne k'aw sun tigɛ sunkalo juma fɔlɔ la sa mana wa an bɛ ayi an bɛ Addis Abeba a furufurula ye n ko yan tɛ Mali ko don a ye jɔ ci mɛlɛkɛ bolo ko yan tɛ a bila ka taa ye sanji nana awɔ a karabalen de kun don a karabalen kun don donc o la an bɛ ka ala deli bisimilahi rahmani rahim diɲɛ gundo bɛɛ b'a kɔnɔ diɲɛ gundo bɛɛ bi bisimilahi rahmani rahim na ni karamɔgɔw ko an ka kɔrɔna kalan k'a baraji ka bon seti ta kuma na i bɛ jumɛn de fɔ n'i bɛna kɔrɔna dayɛlɛ don n'i tɛmɛ i ɲinana bisimilahi ka don a kɛra ziri de ye nafa foyi t'a la bon est ce que bisimilahi t'a bɛɛ ye o la ni mɔgɔ min y'a faamu n'i y'a ye fɔlɔ bamananw ka dugawu bi jaabi bamananw dan bɛ ala de la u bɛ bisimilahi de fɔ tu bisimilahi lahi dɛ lahi de bɛ ta n'i ye kelen bɔ a la lillahi n'i ye dɔ wɛrɛ bɔ a la lahu n'i y'o bɛɛ bɔ yen o tɛ ala ye ismul azamu de ye Allahu ye ismul azam o de ye Allahu ye o de la bamananw b'a fɔ tu bisimilahi n'o tilara o b'a fɔ ne ko ala ne ko a kira o tigi bi man di dɛ hali ni i bagara mɔgɔ ma k'a tɔɲɔ mɔgɔw y'i deli ka dɛsɛ i ma sɔn n'a tigi ko a y'a to yen ala tɛ o kana na dɛ n'i nana a b'i malo parce que i ti ala ye a b'a hakili to o la kosɛbɛ mana an bɛ basimalatu ta a kana ɲina an ka su kɔ a kana ɲina su kɔ ɲɛnama o ɲɛnama n'i ɲinana su kɔ i ti hɛrɛ sɔrɔ a b'a hakili to o la a kana ɲina su kɔ an bɛ jamana min fana kɔnɔ an kana ɲina Mali kɔ bɛɛ bi continuer n'a ye an ka boli ka bɔ Thailand ka na joona karamɔgɔw bi su sara u b'a wari bɔ u kunna ka su ta ka wajuli kɛ mais mɔgɔw bi Konate ka su sara su 16 sarala ka ban i ka cɛ yɛrɛ ko a ye alamisa fara an kun na ko tarata b'an bɔ mais ko dɔ ko fɔ alamisa ka fara kan donc mɔgɔw ye su ta fan bɛɛ fɛ o ye an boli ka na sinon a ti komi an yɛrɛ bi fɛn wɛrɛ sɔrɔ a la parce que waata min bi di o bi di arajoso ma hali ne yɛrɛ bɛ gasoil min kɛ n kun na o t'a la mais n'i y'a lajɛ sutala ninnu o ne kan ka mɔgɔ minɛ ni min m'a fɔ n fa fatura karamɔgɔ n ye su ta ka d'i ma i ka wajuli kɛ a hinɛ ka n fa sɔrɔ bon mɔgɔ o mɔgɔ mana wajuli lamɛn ni ne ye wajuli kɛ san n'aw bɛɛ y'a lamɛn n'a bɛɛ ye baraji ba kelen kelen sɔrɔ n'aw kɛra mɔgɔ 200 ye ba kelen kelen ɲɔgɔn 200 bi fara ɲɔgɔn kan k'o di sutala in ma mais aw bɛɛ ta b'aw bolo bon ni sutala in y'a ŋɛniɲɛ k'a ne ka s'a fa ma arajoso la sisan minnu bɛ Ameriki u b'a mɛn donc papier bi sama ka taa yen kumakan bɛ taa da yɔrɔ min na papier bi da yen a papier bɛɛ kɔnɔ bi fa ɲuman na n'i y'o lajɛ mɔgɔ dama min ko n fa fatura n ba fatura
doro kwa karamo dengo gelerama bishuta ikadugo kanga denso bo o dema farale do yokoka bo ni fenfo mogo ye ay ala wele ala baw jabi ni mogo ye ala wele ere kunjo ila ay bi ko dum jama bla kaba abe ko mi dodo kunjo almami ala ka nana sungalu makono kile tan durula ale bi jogo kemeni ke kulu wala she duru abi pe salam bla ko duru dema ni yake sungalu makono kile tan duru su ka jena tike gele ya bana ne a wajulu bake wajulu imbana 3h dim atko 10h du matin wati fla kamele donana ne raka jatila ngo gere bu deli kala dodo ngu ka dayro dama du kala ako karamo ne mana dayro kula ko ngo mungera akuye na fla mi fo ne kelen ta kede karamo eni lere de ba ke nyoko ko flage to ko ya wala de bolo ko to gili ka tane bolo ko sebe min ni tikileye ne bi doke ita soro baraji ka bo katme e ka na fla ne a nyefaw ye me ne kan ga minge ne bino damne sa ko karamo ko ni ma ke ni ye ndi ya faima yake kuyi wallahi yake amajani donc abo tugo de la ayaw chesiri aka ala wole ala kalimana dama ambe basmala tuta ka nela se bamaka tawma aw reka hamu kon obana ala yo benno ko yakaba kon be min aw fe dongo basmala tu koni aya wurdi nambi aradio la dongo nan clara ba to kala na mamine jemo aw munu ya ka bi na aba hakili to la ni ko ala ka here ke be ni ala maso abore min da here biki donc aba hakili to la dongo abe wurdi nambi radio liberté la domina klefe nan clara ma to kala shufe nan clara ma to kala ni basmala tu koy foko ka wala here ko ala ka andem vraiment kuma kuntala jayana nous sommes à para de parce que am photo ko aka do ke ngam ta Thailand do ke la ando avion kono ayi mo soro ye ayi ale rebe mi ma anglais kan fula to me ande ngo do jabira o ya ngoro do ka tay donc an sira idro ale era ka para bebla sa abi yala ni ko na ci yoro la dro donc do jabira kutu foi tamolo fanga fo ala may ni ci o de la ñu ko me kelen sa ni ñu me zemeso ka do tu ñu me bo ni ya shishi be mununa ani seguru batimi ñu me bo yo furay fem foi ci ñu me na min bi fi maka doni baka pado anye fele do ale monena korna turfila de do awulila dodo akwale kumbe minni ala fe o kunye ala ka nyeda ale matron ale ka saka nyo me fele tron ala ka ale parce que corona ko afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat ko yani ko awti nyogo me flewa ala yi nyogo me datugo me ata fle Allahu akbar donc saraka be ko day nyogo me di hali mo mi dumune do lomika ani chokoro bana bi mo mi na nyigene ke balia portati nyogo me nyigene ya foray ko di nyogo me nyigene o foray akana ni wala iwo kedi ibami mo min dumine do jene ani lomika ni ya dama na ya mi ababla donc filioro ti yo mena no
ɲɔgɔnmɛ sogo yɔrɔ furu bɛɛ kɛmɛ furu dimitɔ ye ɲɔgɔnmɛ yɛrɛ ma deli ka faga ne fɛ yan fɔlɔ n k'a furu ye ɲɛna yɛrɛ ne ma deli ka ɲɔgɔnmɛ furu ye n ka so yan a faga dɔrɔn san'a ka gosi o bɛ furu bɔ furu dimi ayi wa n'i ye ɲɔgɔnmɛ sɔn sɔrɔ a dusukun a kɛra daga la ka ban n'i ye ɲɔgɔnmɛ sɔn sɔrɔ wa shamsi wa duhaha i b'a sɛbɛn siyɛ 19 ka ɲɔgɔnmɛ sɔn tobi n'a ye an karamɔgɔ i b'a dun bilahi hali n'i ka baara kɛra he i bɛ tɔgɔ sɔrɔ o la a ɲɔgɔn dawula tɛ yen ni ɲɔgɔnmɛ bi tɛmɛ da in na cɛkɔrɔba ko t'a la musoba ko t'a la i bɛ ka baara kɛ i b'a filɛ bon sɔn bi ten ne ɲɔgɔnmɛ ne y'a ni wa shamsi tobi bolo bi biri tile da la wa an k'a tɔ to ten ala k'an dɛmɛ siyɛ 19 wa shamsi de don i b'a sɛbɛn siyɛ 19 yɔrɔ direct tigiw b'a la bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔnmɛ san dɛ ayiwa o kuma an bɛ dugawu kɛ vraiment sunkalo daminɛ cogo a ɲɛna an denkɛ papa ni n to Thailand ka a ka kumaw lamɛn a ɲɛna kosɛbɛ sunkalo tile fɔlɔ la i kan ka wurudili min kɛ k'a fɔ ala an ka ɲinɛ sunkalo musaka nɔgɔya n ye a da sera a ma en tout cas ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn a ye ala wele cɛ o cɛ y'i da ala wele la hali kɔ ti kɔ a la hali kɔ i yɛlɛma ko 7 c'est-à-dire a yɛlɛma ko 7 e kɔ ti so ala wele ka nɔgɔ nka saraka bɔ ma nɔgɔ dɛ karamɔgɔ caman filɛ yan u bɛ si o ɲana nka ka misi faga ka saga faga a ma nɔgɔ dɛ i b'o de fɔ dɛ ne kɔni n'o tɛ a bɛɛ bɛ se ka si a nɔgɔ dɛ ni mɔgɔ min y'a faamu n'i ye saraka faamu n'i ye saraka bɔ faamu i t'a jɔ n'i ye saraka bɔ a dun yɔrɔ la ala bɛ mɛlɛkɛ dɔ yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ ye o bɛna a bolo don i fɛ donc o bɔtɔ bɛ dugawu min k'i ye o bɛ ɲɛ hali ka so kɔnɔ kana seli daga jala bila jinɛ silamɛ dɔw bɛ na o mɔgɔw bɛ seli daga la ka seli ji ta fiɲɛ min bɛ so kɔnɔ aw ka so mana kɛ cogo cogo a ye fiɲɛ ɲini ka bila ka ji k'a la fɛn caman bɛ n'a mago ɲɛ fiɲɛ na o ti mɔgɔ ye a b'a hakili to o la n'a ye fiɲɛ sigi a ye ji k'a la et puis a ye seli dagaw bila ka ji k'u la a ka duw kɔnɔ sababu de don don min na ni Jibirila ni Mikayilu u ye saraka bɔ de kɔrɔbɔli kɛ Mikayilu ye a yɛlɛma ka kɛ jifurulenni ye Jibirila ye yɛlɛma ka kɛ sɛgɛ ye kira Musa jɔlen tora jifurulenni bolila ka na i sigi Musa kamankun kan Musa ko kɔnɔ ne kan o yɔrɔ bɛɛ sani Musa k'a gɛn a ko e de tɛ kira Musa ye Musa ko ko ala ye min bonya k'a fɔ a ma ko kɛlimulahi ala kuma ɲɔgɔn e tɛ a ko a ko Musa ne bolo ti ala sɔrɔ nka n bolo b'i sɔrɔ ne bɔra kabi sɔgɔma n bɛ balo ɲini n ma balo sɔrɔ n jigi tigɛra n denw bɛna mun dun ne jigitigɛtɔ taara n ko n bɛ taa n sigi so kɔnɔ ten sa hali ni kɔngɔ bɛ n denw faga nin sɛgɛba filɛ nin ye ko f'a ka ne minɛ ka dun n denw ma balo sɔrɔ kɔngɔtɔ bɛ yen ne ma fɛn sɔrɔ ka d'u ma ni nin ko a bɛ ne fana dun Musa n bolo ti ala sɔrɔ nka n bolo b'i sɔrɔ n ye n kalifa don i la ala kama
sani Musa ka difleni jaabi sɛgɛ bolila ka n'i sigi Musa ɲɛfɛ a ko assalamu alaikum ya nabi Allah a ko ala ka nabi ɲuman ko kisi bi a ko e de ye Musa ye Musa ko nabi ɲuman ba 124 Musa min b'a la e don a ko kira 300 kira 13 Musa min b'o la o ye e ye a ko kira 25 min bi Kurana na Musa tɔgɔ min bi o la e don wa a ko a ko ala ye Musa min kanu fɔ k'a tɔgɔ yɛlɛma k'a fɔ a ma ko Kelimi n kuma ɲɔgɔn k'o de e ye a ko a ko Musa a fɔ e kira tɔ bi na ne balo bɔsi ne na alhamdulillah cɛ laban kana ne ka baraji fana tila ka taa a y'a kɛ fɔli silamɛya bɛ tan de ni nana baraji tila an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ Musa ko sɛgɛ ma k'a kɛra cogo di a ko ne yaalara n ye tile bɛɛ kɛ n ma balo sɔrɔ ni jɛfulenni filɛ a ti ne den kelen bɔ yɛrɛ nka ni minɛ ka bila i da a ka fisa da la sani ne ka tile ban ma fɛn sɔrɔ n ye nin fitinin min sɔrɔ a ti ne bɔ dɛ mɛ n b'a tila n denw na a t'u fa mɛ a ka fisa n ma dɔ sɔrɔ ne nana n ko min'o minɛ ka t'o di n denw ma e kira tɔ de filɛ k'o minɛ o tuma e ka kiraya tiɲɛ tɛ wa ou bien e ka kiraya ye binkani de ye kira Musa yɛrɛ yɛrɛ la a ko ni kɔgɔ ye n denw faga Musa n ti yafa ye ka jugu ala ka jɔnw ma kosɛbɛ Musa ka kalanden donnen b'a kɔfɛ kalanden y'i kɔtɔrɔma bɔ ka t'i jɔ ka Musa ni kɔnɔw lajɛ ɲɔgɔn Musa ko a bɛ jɛfulenni lajɛ o ko Musa ne bolo ti ala sɔrɔ n bolo b'i sɔrɔ Musa n ye n kalifa don i la ala min y'i kɛ kira y'a kɛ ala kama Musa i kan to yen Musa ko sɛgɛ ma o tuma ni nin kɔnɔni cɛ e ti balo sɔrɔ a ko Musa ni nin den t'a sɔrɔ n bɛ se ka kɔnɔ in balo fali fɛn min na n'i ko i bɛ kɔnɔni in minɛ ne na ala kama n bɛ se ka min ɲini i fɛ n'i ye alamɔgɔ ye a kɛ ala kama i k'i ɲɛkisɛ 2 di an ka kɔnɔni ɲɛkisɛ 2 ala bɛ ninnu kisaw bila kitabuw kɔnɔ an yɛrɛ ka hakili sɔrɔ k'a dɔn ko ɲumankɛla ti pɛridi i bɛ se ka perese di n'o tɛ ɲumankɛla ti a ti koli Musa ko sɛgɛ ma ko ni ne ɲɛkisɛ 2 tɛ i ti sɔn a ko ayi a ko n'i ye fɛn wɛrɛ di a ko non k'o t'a la n'i ɲɛ ci di a kɔnɔ di bi taa n'a ye walima ɲɛ da to a la kira Musa ye a da a kɔ sɛgɛ nan'i sigi Musa disi la jɛfulenni kɔni bɛ kule la Musa kana n d'a ma Musa kana n d'a ma Musa n to yen ala kama kana n d'a ma garibu jɔlen bɛ a bɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin bɛ tigɛ cogo di sɛgɛ nana taama a dabɔlɔ bɛ surunya kira Musa ɲɛna Musa bɛ ɲɛ tɔ yɛlɛ ka taa dabɔlɔ bɛ surunya na a bɛ ɲɛ tɔ yɛlɛ ka taa fo sɛgɛ nana